bela jelen fo ka bela jelen wali malo biye arabai me kalo tile fila san ba fila ani mugan saba ya ka do kibaru wati sini du kibaru konnala mali ale ni G5 Saheli kibaru ya amina da ka wala konnala ka faruka basiki badia mi ni anyonya libe on ka dimara ko ila ko ka nyama su ye de mi nabe talike mali ila ko ye ko ka ke yu ka tini wa akelembe sababu mamaju kasika ke anga anga duna da kundala wo yasa kasika ubali ne da sini ni meta ko kundala alisa mu ameta mi yeto muku mukuma mi ni ubesina ameta ke alisa minisma alekata ani akanata akabo anga di manaka bai tuku prano ko flore kera ni ubiro ko bai da kafo minisma kata ko anga di manaka fene kera tuku amina da duna ka wo ka faruka ameta jamana ko ka farafina farajela tibora mi na nyu muso wala lu konnala ama andalu ka befu ibafo anya foto amina anka bakuru baw konnala colonel Asimu Goita alere koni bana petu minye ka fo malika signi kana G5 Saheli yere konnala ibai ka fo bi ambe wati mina G5 Saheli anyemaya akalfalendo Mauritanie yɛrɛ kɔni na muna barika da ka Mali ni Mauritanie yɛrɛ kɔni cɛ i b'a ye k'a fɔ kibaruyaw olu yɛrɛ kɔni ka ɲi jamana ɲɛmaa n'o ye Mauritanie ta ye o de ye Mohamed Ould Ghazouani ale yɛrɛ kɔni cira a tɔw fɛ n'o ye Burkina jamana ɲɛmaa Niger fo ka taa se Tchad yɛrɛ kɔni ma yaasa a bɛ se ka Mali ɲɛmaa colonel Assimi Goïta ka se ka ale lasɔn cogoya min na min b'a to a bɔli min kɛra G5 Sahel la a bɛ se ka segin ka don o kɔnɔna la cogoya min na tiɲɛ don Ghazouani a kɔni a bilala nin baara yɛrɛ kɔni na nka i b'a ye k'a fɔ sariya yɛrɛ kɔni na min bɛ tali kɛ G5 Sahel a ɲɛmaaya yɛrɛ kɔni na a kɔni a kan ka yɛlɛma jamanaw olu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ o min n'o kɛra kabini a daminɛ ayiwa e ko o la fasalibaliya o de kɔni nana ni gɛlɛya caman ye bari ka d'a kan san 2023 n'i y'a ta k'a lajɛ a kun kan ka di Niger jamana yɛrɛ kɔni ma nka a ma di Niger ma a dira Mauritanie ma nka a kun ye jumɛn ye bari u y'a ye k'a fɔ Mauritanie ale ni Mali ɲɛmaw olu yɛrɛ kɔni ka surun min bɛ tali kɛ Niger yɛrɛ kɔni na olu ka jamana ɲɛmaa ani Mali jamana ɲɛmaa olu yɛrɛ kɔni tɛ ka kan kelen fɔ o tɛna se ka kɛ sababu ye fiyewu min ye Mali ye ka se ka lasigi G5 Sahel yɛrɛ kɔni kɔnɔna la yaasa ka Mali lasigi o kama u ye ɲɛmaaya ka se ka o kalifa wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mauritanie jamana ɲɛmaa la bari ka d'a kan waati min na dekun yɛrɛ kɔni bɛ Mali kan n'o ye CEDEAO jamanaw ye olu yɛrɛ kɔni kelen k'u ka da k'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sɔgɔ sanfɛta fo ka taa se duguma sira ayiwa Mali yɛrɛ kɔni ɲɛ Mauritanie ale ka da yɛrɛ kɔni yɛlɛnen yɛrɛ bɛɛ tora Mali yɛrɛ kɔni ɲɛ o ka bɔ a la Niger ale ni Tchad hali n'olu kɛra kalanden ɲuman ye Faransi yɛrɛ kɔni tɔgɔ la ayiwa min ye Mauritanie ye ale yɛrɛ kɔni purutilen don ka bɔ Faransi yɛrɛ kɔni bolo bari ka d'a kan Mali ɲɛmaw olu y'a ye k'a fɔ G5 Sahel yɛrɛ kɔni kɔfɛ tɛgɛ dɔ dogolen bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ min ma ko main invisible ayiwa olu y'a kɛ Faransi ye o de kama ayiwa Mali ɲɛmaw olu yɛrɛ kɔni kelen bɛ ka u yɛrɛ kɔni minɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn ni G5 Sahel ale kibaruya yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen nka bi an bɛ waati min na hali n'o y'a sɔrɔ Mali ale ni Mauritanie yɛrɛ kɔni cɛ kibaruyaw olu yɛrɛ kɔni ka ɲi nka Mauritanie jamana ɲɛmaa ale ma se ka fɛɛrɛ foyi tigɛ an bɛ waati min na min b'a to Mali yɛrɛ a bɛ se ka sigi G5 Sahel yɛrɛ kɔni kɔnɔna la cogoya min na bi an bɛ waati min yɛrɛ kɔni na tuguni n'i y'a ye k'a fɔ bi Mali ɲɛmaw olu ka fɔli la u y'a jira k'a fɔ G5 Sahel yaasa ka danaya kura ka se ka o sɔrɔ ko fɔ an ka yɛrɛma hɔrɔnya an k'o ta ka bɔ jamana minnu ni olu ye kɔkan jamanaw ye minnu ni olu yɛrɛ kɔni t'u yɛrɛ sɔrɔ G5 Sahel yɛrɛ kɔnɔna la i b'a fɔ Faransi k'an yɛrɛ bɔ olu yɛrɛ kɔni bolo la cogoya min na bi an bɛ waati min na Mali ɲɛmaw u dalen don u yɛrɛ la ani u ka teriya min bɛ u ni Irisi jamana yɛrɛ kɔni cɛ u y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na G5 Sahel mɔgɔ caman o de kɔni bɛ Mali la Mali ka se ka segin ka na a kɔnɔna la cogoya min na bi an bɛ waati min na tuguni ni Mali yɛrɛ kɔni bɔra G5 Sahel la ayiwa G5 Sahel ko kuma min yɛrɛ kɔni bɛna fɔ a bɛna don gɛlɛya la bari ka d'a kan Mali de ye jamana ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen cɛmancɛ hali banbaci kɛlɛ yɛrɛ kɔni na i b'a ye a daga caman o yɛrɛ kɔni bɛ Mali yɛrɛ de kɔni kɔnɔna la bi ayiwa min bɛ G5 Sahel yɛrɛ kibaruya la ni banbaciw donna jamana o jamana kɔnɔ i bɛ se ka kilo 50 k'o boli u nɔfɛ G5 Sahel o kɔni o y'o yamaruya nka ni Mali bɔra a kɔnɔ dɔrɔn o yamaruya min yɛrɛ kɔni dira o kɔni o fɛnɛ ayiwa o bɛ kɛ ko gɛlɛnmanba ye o kama wele bilalen bɛ Mali ma Mali bɛ se ka segin ka na cogoya min na
i b'a ye bi an bɛ waati min na ni Mali yɛrɛ kɔni ma se ka segin ka na G5 Sahel yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i b'a ye maa hakili juru caninw dɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ mara sira fɛ fo ka taa se lakana yɛrɛ kɔni sira fɛ olu fɛnɛ kɔni ye a laɲini ayiwa G5 Sahel a kɔni a bɛ se ka cari min b'a to k'a kɔnɔ k'o fɛrɛ ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa gun initiative Accra ni o bɛ tali kɛ jamana minnu bɛ n'a bɛ f'o ma ko Golfe de Guinée olu faralen bɛ ɲɔgɔn kan cogoya min na jɛkulu min kɔnɔ n'a dayɛlɛnna kabini san 2017 n'o ye Burkina Faso, Benin, Côte d'Ivoire, Ghana ale yɛrɛ kɔni ni Togo waati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ la an ye misaliw sɔrɔ min ye Senegali jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale ye a laɲini yaasa ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ a bɛ se ka don G5 Sahel yɛrɛ kɔnɔna la cogoya min na hali n'o y'a sɔrɔ o baaraw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ma sabati an bɛ waati min na nka ɲinini kɔni kɛra. An bɛ to halisa Mali kɔnɔna la lakanabaliya o kɔni ɲɔɲalen bɛ an bɛ waati min na o kama Mali fintigilakaw olu yɛrɛ kɔni ka ɲɛmaayaso n'o ye état major ye ye laseli kɛ laseli min n'a bɛ tali kɛ ka ɲɛsin jamanaden nanamasumalenw yɛrɛ kɔni ma min bɛ tali kɛ fintigilakaw olu ka kɛlɛkɛfini n'o ye tenue militaire ye ayiwa bɛɛ lajɛlen ka se ka i yɛrɛ kɔni minɛ o doni yɛrɛ kɔni ma i b'a ye fintigilakaw u ka ɲɛmaayaso u ko u ye jateminɛba kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛlɛ min n'a kɛra ka bɛn ni samedi don yɛrɛ kɔni avril kalo tile 22 san 2023 ni banbaciw tun b'a fɛ ka bin an ka fintigilakaw kan Sevare yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa minnu ni olu yɛrɛ kɔni ni binna banbaciw yɛrɛ kɔni tɔgɔ la jateminɛ min kɛra a caman i b'a ye Mali fintigilakaw olu yɛrɛ kɔni ka ayiwa fini ni o ye olu ka tenue ayiwa o de kɔni tun bɛ olu yɛrɛ kɔni kana ayiwa o min n'o jateminɛr'o la fo ka taa se min ye kɛlɛ wɛrɛ minnu kɛra Mali kɔnɔ ani diɲɛ jamana tɔw yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i b'a ye bingalikɛlaw ayiwa olu yɛrɛ kɔni bɛ jamana finiw de kɔni don yaasa min ye jamanaden nanamasumalenw ye k'olu hakiliw siɲɛ ka finitigilakaw k'olu fɛnɛ hakili yɛrɛ kɔni siɲɛ ka sɔrɔ ka taa walejugu k'olu ta ka finitigilakaw ani jamanaden nanamasumalenw olu yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ finitigilakaw u ka ɲɛmaayaso y'a jira k'a fɔ u bɛ bɛɛ lajɛlen de kɔni k'a labɔ a kalama gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ a kokɔrɔ bi ayiwa i b'a ye k'a fɔ o de la u ye a laɲini n'i bɛ Mali finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni ka kɛlɛkɛfini ninnu ni o ye tenue militaire ye ka se ka o yɛrɛ kɔni don ka a k'a sɔrɔ sariya o kɔni o b'i bolo ayiwa yamaruya b'i bolo a kɛtɔ b'a la walima e yɛrɛ kɔni e ka kɛ tenitigi yɛrɛ kɔni ye bi a ko an bɛ waati min na Mali fintigilakaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan ka hakili sɔrɔ a kɛtɔ b'a la maliden nanamasumalenw olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan ka hakili yɛrɛ kɔni sɔrɔ ne ye tenue don ayiwa min ni o bɛ Mali finitigilakaw ka kɛlɛkɛfini kofɔ ayiwa k'a sɔrɔ e yɛrɛ kɔni tɛ finitigilaka ye i bɛna gɛlɛya min ni kɔlɔlɔ min yɛrɛ kɔni lase jamanaden nanamasumalenw ma ayiwa i bɛ i yɛrɛ kɔni kan k'o dɔn bari ka d'a kan bɔ ɲinɛ wolomali tɛna se ka kɛ e ani banbaciw yɛrɛ kɔni na wolomali tɛna se ka kɛ fɛnɛ tuguni e ani Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni na bari ka d'a kan fini min bɛ kana o kɔni ye Mali finitigilakaw ta ye maaw kɔni tɛ siga la fiyewu k'a fɔ k'e tɛ Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni tɛ kɔni dɔ ye o kama u ye laseli yɛrɛ kɔni ka se ka fanga yɛrɛ kɔni bonya maa o maa ni kibaruya yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka i yɛrɛ minɛ Mali finitigilakaw olu ka kɛlɛkɛfini donni yɛrɛ kɔni ma maa min yɛrɛ kɔni ni e ma s'o la sariyaw olu yɛrɛ kɔni bɛna ta don n'a nataw la nka an bɛ waati min na sariya fɔlɔ min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ o de ye fini min b'i kana ka se ka o bɔ i kana ayiwa ni o y'a sɔrɔ sariya wɛrɛ bɛ yen hali n'o o bɛ kɛ ka ɲɛsin min ye fini yɛrɛ kɔni donba yɛrɛ kɔni ye ayiwa n'o y'a sɔrɔ ayiwa kɔlɔlɔ wɛrɛ kɔni b'a ko la k'i bɛ taa o bɛɛ lajɛlen kɔni ko o jaabi. An bɛ to halisa an ka jamana kɔnɔna la Tɔnbukutu i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na ayiwa fara ɲɔgɔn kan jɛkulu dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen fo ka taa se jamanaden nanamasumalenw olu b'u yɛrɛ sɔrɔ jɛkulu min kɔnɔ n'o o ye société civile olu kɔni ye a laɲini diɲɛ kɛlɛya tɔnba ka bolofara min bɛ anw fɛ yan n'o ye MINUSMA ye olu yɛrɛ kɔni ka taa tɛnɛndon mɛ kalo tile fɔlɔ san 2023 ayiwa ɲɔgɔn dalajɛ soba min yɛrɛ kɔni b'u fɛ n'o ye CEDRAP ye ɲɔgɔn ye kɔni kɛra min ye ka se ka kunnafoni o yɛrɛ k'o di kunnafoni bɛ boli jumɛn de kan o de ye MINUSMA n'o ye diɲɛ kɛlɛya tɔnba ka bolofara min bɛ anw fɛ yan nɔ basigi ni bɛn hukumu kɔnɔna la olu ka taa ka bɔ Mali yɛrɛ kɔni jamana yɛrɛ kɔni kan nka hakili lajiginna ni sigi a kɛra o y'a sɔrɔ sigi wɛrɛ ale ni taama wɛrɛ olu yɛrɛ kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tɔnbukutu Kidali fo ka taa se Menaka Tawudeni yɛrɛ kɔni ma minnu ni olu yɛrɛ kɔni b'a jira k'a fɔ ko olu ka dɛmɛ o bɛ MINUSMA yɛrɛ kɔni ma u ka laɲini yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛ MINUSMA ka ta ka bɔ Mali la bari u ko san 60 jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni bɛ yen olu ma se ka dɛmɛ min yɛrɛ kɔni kɛ malidenw ye minnu ni olu bɛ kɔrɔn fɛ san 10 kɔnɔna la MINUSMA nana o jɔyɔrɔ kɔni o fɔ olu ye olu tɛ sɔn fiyewu MINUSMA ka taa olu yɛrɛ kɔni ɲɛna. An
bɛ taa an ka jamana kɔ kan Burkina Faso banbaci kɛlɛ halisa Burkina yɛrɛ kɔni fɛnɛ bi sɔn a kɔfɛ ka bɛn ni mɛ kalo tile fɔlɔ ye san 2023 i b'a ye k'a fɔ jamana yɛrɛ kɔni kɔrɔɲafan yɛrɛ kɔni fɛ Burkina fintigilakaw olu yɛrɛ ka pankuru yɛlɛla sanfɛ min ye mugujugu ye ka seri banbaciw yɛrɛ kɔni kan moto 100 ɲɔgɔnna si fo ka taa se min ye tricycle ye n'a bɛ fɔ olu ma motoni sen 3 ayiwa olu caman olu tun bɛ labɛn de la labɛn min n'u tun b'a fɛ ka wulikajɔ ni bingali wale ka se ka o ta finitigilakaw ani jamanaden nanama sumalen minnu yɛrɛ kɔni bɛ Ugaru ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka Burkina finitigilakaw olu ka radari o y'u lasɔmi min b'a to u bɔra banbaci ninnu ka ni planw ani u ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen kalama o min n'o kɛra u kɔni ye cunga ni balika wuli ka se ka o k'u la ayiwa maa min yɛrɛ kɔni tora yen nɔ su halisa a da yɛrɛ kɔni a ma se ka dɔn l'Amérique jamana an bɛ taa yen kibaruya la olu ka Pentagon olu kɔni ye wari kasabi caman min bɛ t'i jɔ fɔ miliyari 7 ani a kunkanfɛn ayiwa ko o di cakɛdaba min b'u fɛ n'o ye Lockheed Martin ayiwa olu yɛrɛ kɔni ka se ka a bɛ fɔ min ma ko avion de chasse F-35 ka se ka o 125 dilan min b'a 26 a kɛtɔ b'a la ayiwa min bɛ tali kɛ ayiwa kɛlɛkɛminɛ o hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la yaasa lakana ani ɲɛsigiw olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ cogoya min na kɛlɛ taasiraw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ an bɛ bɔ yen an bɛ taa Irisi jamana Sud-Afrique fɛnɛ an bɛ don o kɔnɔna la min bɛ tali kɛ BRICS n'o o ye Brésil, Russie, Inde, Chine, Sud-Afrique jamanaw ye ayiwa olu kɔni bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɔn belebele min na olu kan ka lajɛba kɛ lajɛ min n'a kan ka kɛ Sud-Afrique yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa i b'a ye k'a fɔ nin bɛna kɛ n'o ye Vladimir Poutine Irisi jamana ɲɛma a ka taama fɔlɔ ye jamana yɛrɛ kɔni kɔ kan kabini don min na Ukraine kɛlɛ o yɛrɛ kɔni o daminɛra nka i b'a ye kuma min yɛrɛ kɔni bɛ sen na ayiwa Sud-Afrique jamana ɲɛma n'o ye o yɛrɛ kɔni ye Sud-Afrique jamana ɲɛma n'o ye Cyril Ramaphosa a kɔni ye a yira k'a fɔ jɛkulu dɔ sigi sen kan jɛkulu min n'o olu yɛrɛ kɔni bɛna baara kɛ yaasa ni sigi ninnu kɔni bɛ se ka kɛ cogoya min na nka olu kɔni ye a yira k'a fɔ sariya min ni olu yɛrɛ kɔni b'a dɔn u ka jamana kɔnɔna la ani ni olu ye tɛgɛnɔbila kɛ sariya min yɛrɛ kɔni na n'a bɛ fɔ o ma ko Statut de Rome ni o sariya yɛrɛ kɔni kun bɛ taa cɛ ayiwa diɲɛ kɛlɛyatɔnba ka kiirisoba min bɛ n'o o ye CPI ye o yɛrɛ kɔni kelen bɛ ka damakasi sɛbɛn ka se ka o bɔ k'o bin k'a ɲɛsin Vladimir Poutine ma n'o ye Irisi jamana ɲɛmaa ye a mana kɛ taama la diɲɛ jamana o jamana kan jamana min n'o o kɛlen bɛ k'i tɔgɔnɔ bila nin sɛbɛn in na ayiwa ko o jamana ɲɛmaaw ka Vladimir Poutine minɛ k'a di kiiri tigilamɔgɔ yɛrɛ kɔni ma olu y'a yira k'a fɔ olu ka jamana sariya min yɛrɛ kɔni bɛ Sud-Afrique fo ka taa se olu ye sariya min n'u y'u tɛgɛnɔ bila la Statut de Rome ayiwa o kɔni bɛ yamaruya di olu ma min b'a to Vladimir Poutine n'a donna olu ka jamana kan olu ka se k'a minɛ k'a di CPI n'o ye diɲɛ kɛlɛyatɔnba o ka kiiriso yɛrɛ kɔni ye nka halisa an bɛ waati min na i b'a ye k'a fɔ olu kɔni ye ɲininkali kɛ ɲininkali min kɔnɔna la ni a bɛ tali kɛ Vladimir Poutine ale ka gouvernement na yalima Irisi jamana u bɛna ye nin sigi yɛrɛ kɔni la wa nka o kuma ɲɔgɔnya kɔnɔna la ayiwa u kɔni y'a yira k'a fɔ olu bɛ ye nka an bɛna ye cogo di jamana ɲɛmaa ale yɛrɛ de bɛna taa wa walima a bɛna kɛ cogo di nka u kɔni ye u dalakan yɛrɛ kɔni di ko olu yɛrɛ kɔni bɛ taa nka n'i ye sariyaw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ sariyaw olu bɛ yamaruya di Sud-Afrique ma ayiwa sewu foyi wɛrɛ t'u ye Vladimir Poutine kabini don min na sen bɛ cu u ka jamana kan ko k'a minɛ k'a bila diɲɛ kɛlɛyatɔnba u ka yamaruya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nin fɛnɛ kɛra ɲininikɛla dɔ ye ni ale ye Piyol Shing ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka laseli ye min n'o bɛ don Vladimir Poutine ale yɛrɛ kɔni ka taama kɔnɔna la ni ne fɛnɛ bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la tuguɲɔgɔn min ni a b'o kɛla ni anw ye k'o caya k'o jidi ka jaw k'olu fɛnɛ cari diɲɛma bɛ kunnafoni sɔrɔ cogoya min na nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen sabatira Mayimuna Tarawele fo ka taa se Adama Jalo olu ka wulikajɔ a n'u ka cɛsiri baara ma an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ